Lombalgie walma mal de dos na wuli bona kana kodimi am yorom na da fo sisam no afanga ka bon ko sebe abe mo chaman soro na da de ta keme o keme bi woron woro ka se bi woron flan duruma keme keme sarala abolu soro wala sai kana yo jama kulu chela egi jija ka video na je fo ka ta fa bana lombalgie walma mal de dos ni bomana kana nama wuli kodimi obefo nasro dimbe kokolula fa fanga bna boya ka jigi fo sengurubala ay ka donga fo kodimi asuya ka cha kodimi dobe no nama wuli lombalgie egi o kodimi mi ni ate wakati jansoro abe na beke nga kuntakala te janya a chamana ateteme kunyo nani ka no be kalokilima akodimi fana beke kokolo kana bora kolola kana togola fo kana jigi sengurubala no ye kemere kuru yoroi dimina so yoroi ma akodimi dobe no fana nama wuli lombalgie chronique ale kodimi mi na kuntakala se ka janya kusebe abse ka se fo kalo saba nyogona ma ale fana na dimme ke kokolo la ka jigi kana fo senguruba yoro la dimi re se ka jigi fo fana dugmala la ngakira chogo yi ko dimi do abse gi sege iga jenatige konana kadaka abi bali iga ko chama keli la ko dimi wara be no nama wuli lombalgie récidivante oye kodimi mi na fanga be bunya ko sebe ale se ka se kalo chama ma walma san chama yere adola na ma furake abse ka sawiye fibi shiyere kenai adiminte ba al dim manada dimbe taka abkla kana tuguni ni yeko ke ko mun se ka dimi na wuli ale dimi o fanga ga buye ba fa to fana be chogomina afana dimbe ke kokula ka jigi senya fanfe nga iga do ngafo ale kodimi ale ka dogon kosebe ka teme toka tonun de ka chan kosebe nga iga do ngafo ni kodimi mo ko mi soro ibise ka don chugumina ko kodimi la tamashen do de bala a tamashen folo o ye dimi mi na be ke kokolo la ka jigi bubara kolula kana tokola fo kana se senguruba ma o ya tamashen baye folo ka ngami do tamashen wore bala tuguni abse ga sawiye ka se ko griya ni do wa famya ka se nkiri abeke fana sawiye abse ka sengona walma sengrebe ka maya ka ge ba fo bubukan de bala wala sai ka famya seme griya ali sentali obe gelaima nunu be atamashan ye tagale nya fa absekan bela jeni bla banawato la tamashan wara ni biso go jatimne yerla iba soro ni jora ka medoni walma ni sigira ka me chugo sugudo la sigi chugo nyuma mino nya fe tagale nya fe video la e ka to video la jella fokata fa bana ni yo sigi chugo do ta ni sigira ulu chugo yaula obseka sawiye ni ko na dimi sega wuli o tamashan nunu ni yo jatimne la ka fo ni ye olu sigi chugo walma o jo chugo nunu ko dimme na kola kiba do nga fo ijora walma isigira ka medoni ndron ika do nga fo ko dimi wulito de la ika konjona kata docteur Sola wala sa ko nga kama fura ko dima dunia tamashen ba e kanga mindo na ika do nga fo soro chugo de ko dimina a soro chugo ka chanko sebe a soro chugo do o edume folo chama be min don o ye ni i accident ke walma ni feno goshiri kokun walma ni bina ka yiri sanfe walma ni bina ka so sanfe walma ni fendo ko soro akira chugo yi chama bo de don nga chama ta don ga fo ko di mesika soro chugo ya woro fe ka soro ni reshite ko di mesika mo do mine ka soro o ma accident ke o ma bi foi mu soro femu ko soro amo chama de docteur Sola ado were bu were nyinga fu wa fo docteur yi ko le da do ko di mu soro chugo mina kada ka foi ma de ligolu ko soro
ngai ba sura tigila mɔgɔ ngora ka tamasiyɛn minnu fɔ I b'a sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen b'u la a bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ minnu n'u bɛ sigi ka mɛn sigili kuntagalajan mɔgɔ minnu b'o kɛ minnu bɛ ka sigili janya kosɛbɛ fo ka se heure 4 ka tɛmɛ o kan u sigilen yɔrɔnin kelen u tɛ b'u nɔ la a caman bɛ bureau kɔnɔ baarakɛlaw sɔrɔ secrétaire o n'a ɲɔgɔnnaw ani mɔgɔ minnu bɛ sigi ka mɛn I kɛra bureau kɔnɔ baarakɛla sugu o sugu ye minnu bɛ feere kɛ butigiw fana na a bɛ se k'olu fana sɔrɔ minnu bɛ sigi ka mɛn ka sɔrɔ u ma wuli a bɛ se ka tailleur fana sɔrɔ chauffeur a ka ca olu fana fɛ yen nɔ sigili kuntagalajan o bɛ se ka na n'a ye a bɛ se ka sɔrɔ cogoya wɛrɛw fana fɛ minnu fana bɛ jolijan kɛ olu fana kɔdimi kɛ ka di k'olu fana sɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ ko u dayɔrɔ n'o y'u siyɔrɔ ye k'a fɔ ka dilan ye dilan min n'a tilennen tɛ I b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ I b'a sɔrɔ u bɛ da makila min kan o da n'o lim sanfɛ I b'a sɔrɔ yiri minnu b'a kɔrɔ yiriw dalakɛɲɛnen tɛ o la dilan tilennen tɛ k'a ye dɔw bɛ kɔdimi fana sɔrɔ o fɛ I b'a sɔrɔ dilan fan dɔ jiginnen don fan dɔ yɛlɛlen don fan dɔ jɛngɛnen don donc u bɛ da o cogoya la dacogo tɛ ɲa n'i tora o cogoya la a bɛ se ka sababu ye ka na ni kɔdimi ye hali n'a kuntagalama jan a kɛra cogo o cogo a bɛ se ka kɔdimi bila I la hali n'a sɔrɔ I bɛ da dugumala la k'a fɔ I bɛ da dilan kan k'i bɛ da hali dɛbɛ de sanfɛ I k'a kɛ I ka da yɔrɔ la yɔrɔ min n'a tilelen don walasa e farisogo bɛɛ ka dalakɛɲɛ n'i bɛ sunɔgɔ la wagati min na a kana kɛ sababu ye ka na ni kɔdimi n'a ɲɔgɔnnaw ye walima hali bana wɛrɛw yɛrɛ I n'a fɔ kandimi n'a ɲɔgɔnnaw a ka ca musow fana fɛ yen nɔ muso minnu n'u ye bange kɛ jiginni kɔfɛ muso caman bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'a fɔ kɔdimi olu sɔrɔ I b'a sɔrɔ u ye fangala ko minnu kɛ bangeli kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka na ni kɔdimi ye muso dɔw la ani fana kɔdimi bɛ se ka sɔrɔ fɛn wɛrɛw fana fɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ min n'a dama tɛmɛlen don farikolo ɲɛnajɛ ka ɲi kosɛbɛ nka n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'i bɛ fɛn girimanw ta farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na I k'a kɛ fɛnw ye fɛn minnu I fanga bɛ se minnu kɔrɔ n'i fanga tɛ se minnu kɔrɔ fana n'i ko I b'o ta a kɛcogo bɛ yen nɔ minnu ka baara ye farikolo ɲɛnajɛ I b'u ɲininka a bɛ ta cogo min na tacogow de b'a la I k'a ta olu tacogoyaw la minnu ka baara don I b'u ɲininka o b'a ɲɛf'i ye ka ɲɛ walasa e b'a tacogo faamuya ka d'a kan n'i ye fɛn giriman sugu dɔw ta k'a jagoya k'a ta o bɛ se ka sababu ye ni a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase e kɔ ma fo ka na ni kɔdimi fana ye ninnu bɛɛ y'a sɔrɔ cogo dɔw ye minnu bɛ se ka a to n'a bɛ adamaden sɔrɔ sɔrɔcogoba dɔ fana bɛ yen nɔ ni mɔgɔ caman tɛ min jate ka sɔrɔ a nafa ka bon kosɛbɛ fɛn ta cogoya n bɛna ɲɛfɔ ye fɛn bɛ ta cogo min na nka caman bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛn ta duguma u b'u biri k'a ta ka sɔrɔ n'i bɛ fɛn ta duguma a tɛ ta o cogoya la tacogo de b'a la walasa kɔdimi kana n'i minɛ I b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na tacogo de bɛ fɛn na n'i bɛ fɛ ka minɛn min ta duguma mɔgɔw bɛ min dɔn kosɛbɛ ni caman bɛ min kɛ n'u mago bɛ fɛn min na k'o ta I b'a sɔrɔ u bɛ na dɔrɔn u b'u biri k'a ta nin cogoya la n'i y'o kɛ a bɛ digi kɔ la o bɛ se ka na ni kɔdimi ye kosɛbɛ a tɛ ta o cogoya la a tacogo ɲuman walasa kɔdimi kana n'i minɛ n'i bɛ fɛn minnu ta a kɛra fɛn o fɛn k'a fɔ fanga dɔɔni b'a la e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na I ka n'i biri k'a ta I b'i sonsori de k'a ta a bɛ ta cogo min na o de filɛ nin ye I b'a kɛ nin cogoya de la I b'a kɛ tantɔ de ka sɔrɔ ka wuli n'a ye o la n'i wulila n'a o cogoya la a tɛ digi e kɔ la a tɛ foyi kɛ kɔ la nin b'a to I bɛ se ka kisi kɔdimi ma ladilikan minnu filɛ nin ye n bɔra ka minnu fɔ i ye ne y'i hakili t'o la a b'a to e bɛ kisi kɔdimi ma nka n'i ban k'u lamɛn fana kɔlɔlɔ dɔw bɛ yen o bɛ se k'i sɔrɔ ka d'a kan I b'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na n'i ye adamadenw ta 100 o 100 mɔgɔ 66 ka se mɔgɔ 75 ma olu t'u ka diɲɛnatigɛ kɛ ka ban fiyewu ka sɔrɔ kɔdimi m'u minɛ walasa e kana k'o jamakulu cɛ la walasa e ka kisi kɔdimi ma a n'a kɔlɔlɔw n filɛ ka mun f'i ye I k'i hakili t'o la kosɛbɛ ka d'a kan n'i m'i hakili t'o la kɔlɔlɔ minnu bɛ se k'i sɔrɔ dimi o bɛ k'i la a bɛ degu i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na fo ka taa se i ka don laban ma don min na I bɛ furaw ta dimi bɛ taga a bɛ tila ka na tuguni o y'a kɔlɔlɔba dɔ ye kɔlɔlɔba wɛrɛ mun ye a bɛ se k'i bali I ka diɲɛnatigɛ ko caman bɛ yen nɔ a bɛ se k'i bali o kɛli la
kɔlɔlɔba wɛrɛ min b'a la o kɔfɛ tuguni nin bɛɛ la n'e ma taa dɔgɔtɔrɔso la e ma fura ta i ma foyi foyi kɛ i tora i yɛrɛ ma ten tɔ walima i bɛ fura ta i b'a fɔ a ka di i ye cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ f'a bɛna fasasiraw kɔkolo a bɛna dadigi kɛ nin bɛɛ lajɛlen na o bɛna kɛ sababu ye e sen bɛ se ka giriya fo k'i dɛsɛ hali tagama yɛrɛ la a bɛ se ka sen muluku i kɔrɔ i b'a fɔ namara bɛ cogo min na a bɛ se k'i dɛsɛ tagama bɛɛ lajɛlen na nka an bɛ se ka mun de kɛ walasa k'an kisi kɔdimi ma n'o ye lɔnbaliji ye a ka nɔgɔn kɛwale damadɔ bɛ yen nɔ i k'i hakili t'o la kosɛbɛ o kɛwale dɔ ye mun ye fɔlɔ n'i bɛ baara kɛ baara min n'i bɛ sigi ka mɛn e kana sigi ka mɛn k'a dama tɛmɛ fo ka se ɛri 4 ma fo ka tɛmɛ olu kan n'i ye ɛri 1 ɛri 2 ɲɔgɔnna kɛ hali n'i bɛ wuli k'i jɔ ka fɛn dɔ kɛ ka tila ka n'i sigi o kanunen don kosɛbɛ n'i ye jɔlikɛla yɛrɛ fana kan i bɛ jɔ ka baara de kɛ n'i ye wagati dɔ kɛ joli la i k'i sigi ka tila ka wuli tuguni o nafa ka bon kosɛbɛ n'i bɛ fɛnw ta fana duguma i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n y'a ta cogo f'i ye cogo min na i k'a ta o ta cogoya la mɔgɔ minnu fana bɛ fɛn girimanw ta u kunkolo la fɛn giriman sugu dɔw bɛ yen nɔ i kana o ta ka d'a kan n'i ye fɛn giriman sugu dɔw ta minnu fanga ka bon n'i ye k'a dama tɛmɛ a bɛ se ka digi kɔ la a bɛ na ni kɔdimiw fana ye i k'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ i ka fɛnw ta i fanga bɛ se minnu kɔrɔ n'i fanga tɛ se minnu fana kɔrɔ a tacogo ɲuman o ye mun ye minnu ka baara ye kɛnɛya sira sɔrɔ ɲuman ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye minnu ka baara ye ka mɔgɔw dege o la i k'olu ɲininka a bɛ ta cogo min na o b'a ɲɛfɔ i ye kɔ fana n'a b'i dimi i kana sigi so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ bɛ furaw d'i ma n'an b'a wele antalgiques fura caman bɛ yen nɔ u bɛ se k'o d'i ma walasa dimi bɛ se ka da cogo min na nka i kana tu i yɛrɛ ma so k'a fɔ i tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi kɔdimi kɔlɔlɔw fana ma i b'a sɔrɔ ni minnu kɔ b'u dimi caman bɛ yen nɔ u tɛ sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la u bɛ to sokɔnɔnaw na u bɛ kɔ digidigi kɔ digidigi mɔgɔ caman bɛ y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ hali denmisɛnninw fana dɔw b'a kɛ dɔw yɛrɛ bɛ denmisɛnninw bila ka yɛlɛ kɔ kan ka kɔ digidigi n'i b'o kɛ n'a sɔrɔ ni defo bɛ kɔkolo la walima kɔfasa la i bɛ mɔgɔw bila ka yɛlɛli min k'a sanfɛ walima mɔgɔ min bɛna digidigi ni fanga b'o tigi la o bɛ kɛli min bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔdimi tɔ juguya a wagati kɔnɔ a b'i lafiya kosɛbɛ nka a kɔfɛ dimi bɛ tila ka segin ka na tuguni o dimi bɛ na o bɛ se ka dɔ fara kɔdimi yɛrɛ fanga kan sɔnni a ka s'o ma i ka taa dɔgɔtɔrɔso la a kan ka kɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔ b'a ɲɛfɔ i ye i b'a fɔ ne bɔra ka minnu fɔ i ye sisan nɔ n'i hakili t'o la a b'a to e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ a b'a to i bɛ kisi banajugu fana ma walasa e ka kisi kɔdimi n'a ɲɔgɔnnaw ma ladilikan minnu fɔra ye sisan nɔ e k'i hakili to olu la kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn fɛn bɛ fɔ i ye u dɔnnen de don n'u bɛ fɔ i ye walasa banajugu o kana ne sɔrɔ walasa i bɛ ka diɲɛlatigɛ ɲuman kɛ ka sɔrɔ foyi m'e sɔrɔ e ka kɛnɛya o de ye ne hamina ko ye i ka dɔn k'a fɔ e kelen dɔrɔn de bɛ se k'i ka diɲɛlatigɛ kɛ kɛcogo ɲuman na n'a ka di i ye e k'an bɛn o la wagati wɛrɛ